Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lili khairul bashari alayasimi iliyatohari al-Mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم الله سبحانه وتعالى فيك شيطان تورما wala dami ndamina to flambe amba damina ni Allah subhanahu wa ta'ala to ko barka may asabatira ka alkraba ma sallallahu alaihi wasallam ko mu'min hakil maka baraw bara yitu ko ka damina ni ma damina bismillahir rahmanir rahim yo ka bara ko bitige alkraba ni vo fatu ko shiya saba shin shi fatu ko te kilinyi larbokana alkrasa to maka mashido mbaw wala ma urasahuna ko wa ma ana li jami'i naqsul barakati ko bal jele koray kora kilinyi ni bara damina ni ma damina bismillahir rahmanir rahim yo ka barka bi naqashi jango alka barka da kene dama nga barayna anya zindi ni sitki masa to ko barka may nambaro la am solke alkrabaka sallallahu alaihi wasallam ana jinyo zanamo ana bona sanmo nambaro la mi folidi alislame chema ana musomama ibadallah assalamu mu'minu allah subhanahu wa ta'ala ka jong hadhihi hiya aljalsatu ar-rabi'ata ashar ni siki taninani nay lana lakum fawqa minbari sisan aywa membaru 120 awye arsalamaw am du ko ñini affaire akan zamani du ko wiye wa nas'alu allah subhanahu wa ta'ala as-salamata wal afiya am setigi masaddeli allah subhanahu wa ta'ala kan gishi ne barayna allah subhanahu wa ta'ala kan lafiya ibadallahi taqullaha fima amar wantahu amma anhu hawa zajar mu'minu muhammad allah subhanahu wa ta'ala ka jong ato nga je anga sara allah subhanahu wa ta'ala ñe sisan lakhdar mukaddima bana andona kitu ñefolila wada yambla ala yan saranya makan konina ala yan saranya aywa ñinnina arslamu fe a ñinne ko anyira kum fe mu'min wa ayto nga je anga sar allah subhanahu wa ta'ala ñe ala ko nga minga ayto ngo ke anze ko dama jiralla allah subhanahu wa ta'ala ko nga kominto ayto nga to anze ko dama jiralla be hada nanalu sa'adata daraini sofla kuna jabe sorone nde wa ala ndeñini muhammad ndum fe ko nga ñon ñon ladi o arsalame dine doy ni o noko yara no ma ñebla ma noko yara assalamu insha Allah ta'ala halibi amituku alaka gatura no fe daktar tiki abido na anyi halibi sanyo kono insha Allah ta'ala naqifu ala aqawili shi amijo aka mawka bi sani sharh wal bayani ni aywa wala li dalanay ni Allah ta'ala sanama alamana hakami noko yama يقول المؤلف رحمه الله تعالى على كجترا نو لخدرتكي اكو الله سبحانه وتعالى كان نيما كاما ك لخدرتكي كا اكو انت تعين النجاسه غسل محلها وفي التباسها شمل ني ايوا سوفه ناي السلامك فيني كرنغره وكراي مني باولي والما نيامانتا نكو شيوشيا والما جولي نابانا كبي السلامك فينيكا غسل محلها كو يوري مكو سوفه تonna يورمينغا abin ñini fe mbalma muso ka ji sanuma ñini ko yoroni mine ka jibon aka ka tereke ka ko ka je fi ka ye jimi be ka jingi ka bo finika a ji sanuma be do finika be finika chugo mena sanuma be bote matam fo sallallahu salatu mamena ni aywa fini be ka ko ni jimi no ji nyesanu yara o kore ko finira sanu yara hanna sorla sofa min bina ka no o blema tobe o kilor tobe sharia bi ya fa ka bo oma akoni sofe fini kerengere ko yorobe ko wa filtibasi hashumil na jezera fini fa bele jele fe ko ma abini ni fa sa fini va bele jele ka ko jango yika saka Allah subhanahu wa ta'ala batuna yika saka selnay ako wa haythu shakka fi isabati najas mamina ni al-islam sikara sofe ka sorolila nadaha ko atiki be jifunvu de ya joy kerfe sisa ka bawli seri sigara e ay nga fini kun soro de wawla mama soro
sikara a sorol de la fɛn min kɔni zerna o ye sɔfɛ kɔni ye i danganiya m'o kan nka i sɔrɔ a n'a min sɔrɔ siga bɛ yen de sariyatigiw fiqhutigiw ko i ma ye a bɛ ɲini fɛ i ka ji dɔɔni funfun fini yɔrɔ kan i sikara yɔrɔ min na ni nin ye alisilama sɔrɔ ko a bɛ kɛ nin cogo in de kan la in shakka hal najas la in shakka fihi hal najas fɛn min zerna ka k'i ka fini kan ni sigara o fɛn sɔfɛya la k'o ko tɛ dɛ ni sigara fɛn min y'i sɔrɔ ni sigara o fɛn sɔfɛya la k'o ye kiiti wɛrɛ ye nka n'i danganiyara k'o ye sɔfɛ ye a y'i sɔrɔ n'a min sɔrɔ ni sigara ye ko ji fufu de y'i ka kiiti ye a ko waman tadhakkara al-musiba fi salati ni maa min hakili jiginna sɔfɛ ka sɔrɔli la k'a sɔrɔ a tigilama donna seli kɔnɔ ka ban qata'a ko a bɛ ɲin'a fɛ a ka seli tigɛ bari sabu seli sariti dɔ ye seli jɛ ni seli sariti dɔ tiɲɛna seli b'a bolo seli yɛrɛ bɛ tiɲɛ n'o ye ayiwa n'o sababu ye o tuma ɲini b'a tigilama fɛ seli sariti ayiwa naani taharatul hadathi y'a dɔ ye taharatul khabathi y'a dɔ ye n'a sabatira ko khabasu b'i la nɔgɔ b'i ka fini kan i bɛ seli tigɛ o kama in lam yakhsha fil waqti al-fawat nka sariti n'i ma siran waati ka taali ɲɛ k'i dan ni siranna ko ne ko bɛ seli in tigɛ bilen ka segin a kan waati bɛ taa kɛ n dango ye o tuma a bɛ ɲini fɛ i ka tɛmɛ ni ayiwa seli in ye wa ba'daha a'ada lis-firari n'a tigilama hakili y'a ye ko sɔfɛ bɛ n ka fini na hakili b'o ye waati min na o y'a sɔrɔ la seli yɛrɛ banna a'ada lis-firari ma'ana a'ada dhahrayn ni seli fana don walima lazara don a b'olu sara fo ka taa tile firisiya fo ka taa tile sɛbɛkɔrɔ farifa fo ka taa tile ben ka surunya bɛ nin na fo ka taa tile bilen ka surunya bɛ nin na wal fajra nadman wa ila al-isfari ayiwa n'a sɔrɔla sɔgɔma farda don a b'o sara fo ka taa kɛnɛ sɛbɛkɔrɔ fara o tuma nin de ye ayiwa sɔfɛ mana i ka selifini sɔrɔ i hakili jiginna na seli kɔnɔna na walima i hakili jiginna na ayiwa seli bannen kɔ ni fajiri yɛrɛ don k'o bɛ sara musabuya ɲɛ kan wa ila al-isfari ni sɔgɔma farda don k'o bɛ sara fo ka taa kɛnɛ sɛbɛkɔrɔ fara f'i k'a ye san kɔni waqtul mukhtaru tɔ man jan bilen o tuma ni a kɛra o waati kɔnɔna na a sekili o bɛ ayiwa bali bɛ ɲini fɛ a bɛ ɲini fɛ i ka tɛmɛ ni a ye tile ka na bɔ k'a sɔrɔ ni k'i b'a tigɛ sisan ka segin a kan walima k'i bɛ segin a kan i bɛ segin a kan tile bɔlen kɔfɛ asilamɛ sariya bɛ yafa i ma min kɛra Alahu subhanahu wa ta'ala y'o minɛ a sharhu wal bayan hali bi an ka ɲɛfɔli ani an ka walawalali lakidariti ka kuma in kun kan ma saliha bil adillati ka laban k'a tugu ni daliluw ye yani lakidariti ka laɲini nin kumakan ninnu na idha urifa aynu najasati ni sɔfɛ yɛrɛ jaati n'o dɔnna a yera fi badanin aw thawbi aw makanil musalli seli b'a a farikolo walima a ka fini walima a ka seli yɔrɔ la ghusilati sɔfɛ in bɛ ko ka bɔ yen fo k'a jɛya wa uzilati ka wuli ka bɔ yen wa in lam tu'raf an-najasatu nka ni sɔfɛ yɛrɛ ma dɔn bi ayniha a jaati ma ye aw mahalliha walima a yɔrɔ ma ye fɛ thawbi fini na ghusila kulluhu fini fan bɛɛ lajɛlen bɛ ko a dɔnna ko a kɔni y'a sɔrɔ hakikatan walima siga kɛra k'a fɔ a y'a sɔrɔ fini fan bɛɛ lajɛlen bɛ ko bina'an ala qawlihi ta'ala o dalu ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan ye Qur'ani nasu la ala kumana alakira ba fɛ Qur'ani nasu la ko wa thiyabaka fatahhiri Muhammadu i ka fini sanuya nin kɔrɔ ni aya in b'a jira an na ko ni nɔgɔ ye alisilama ka fini sɔrɔ a ɲininen don i fɛ i ka sanuya wali hadith Khawlata binti Yasari Allahu subhanahu wa ta'ala ka gɛtɔrɔ dɔ bɛ yen sahaba muso dɔ o nana hasa kɛrɛnkɛrɛnlen ka bɔ alakira ba ma a delila ka alakira ɲininka ko ya rasulallahi ala ka kira a bɛ ka kuma alakira ba fɛ ni hadisa in alisalamuso a y'a tulo majɔ taasi bɛ hadisa in na kosɛbɛ a bɛ hakili sɛbɛkɔrɔ di alisalamɛ ma an ka tilen a bɛ limaniya di maa ma a bɛ hakili di ma a bɛ seyi nata la ne baw a y'a tulo majɔ Khawlatu binti Yasari alakira ba ɲininka a ko ala ka kira ma ya rasulallahi ala ka kira alakira ba ko a ma ko na'am ko laysa li illa thawbun wahidu ko ne min fili kɔrɔ fini foyi tɛ ne fɛ n ka ɲɛnɛmaya bɛɛ ala ye fini min nɔgɔya ma n'o ye dovini ye ne maa b'o du i kan na k'i bɛ se ka seli n'o ye fo fini kelen wa ana ahidu fihi laada joli bɛ na ma ko kɔrɔ an bɛ hayida joli fini in na qala laha alakira ba ko a ma sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ma a ko fa iza tahurti ni sanuyara o kɔrɔ ye ni laada joli tigɛra ka bɔ i farikolo ni ɲɔgɔn cɛ faghsili mawdi ad-dami joli ayiwa dɔɔni tonina fini yɔrɔ min na o yɔrɔ ko thumma salli fihi ka se ka seli ni ko fini kelen ye rawahu Ahmad wa Abu Dawud Ahmad yen lakali imam Abu Dawud fana ya lakali subhanallahi
ko alakira sallallahu ka sahabiyatu sahaba muso ko lu do vini kumbe dogoya fo ka taa se fini kelen dama ma o bi shino ye o bi tleno ye ngoma jiɲɛ wuli u cɛw la u ma ban ala la o kama u ma ban kira la o kama u m'u jigi tigɛ ala la u m'u jigi tigɛ kira la wa u ma kasi alakira da la wa m'u ka lemaniya tiɲɛ u m'u bali ala batoli la fo olu ka lemaniya sera yɔrɔ la u bɛ na laban ka n'u jɔ alakira ba ɲɛkɔrɔ ka ni ɲininkali siya kɛ a bɛ faamu hadisa in na fana ko sahabamusow ka ayiwa hami kɔrɔta kun sera yɔrɔ la u tɛ saamɛ ka foyi ɲininkali kɛ alakira ba la u mago bɛ mun na ka ala bato cogo si dɔn u mago bɛ mun na ka alakira ka diinɛ faamuya n balimakɛ n balimamuso e yɛrɛ k'i yɛrɛkun ɲininka an ka musow bilama asalamusow bilama muso min b'a ka dofini hakɛ da dɔn n'a sɔrɔ kɔmilɛ mugan de b'a fɛ o de ye fandan ye o de ye fɛɛrɛtɔ ye bi o de ye finindan ye ɲɔni finitigi si tɛ yen bilen hadamaden muso la min b'a ka kɔmilɛ hakɛ da dɔn ayi diɲɛ seli o seli dɔ bɛ tigɛ mawulu o mawulu dɔ bɛ tigɛ ziyara o ziyara dɔ bɛ tigɛ kɔɲɔ o kɔɲɔ dɔ bɛ tigɛ chaque événement dɔ bɛ tigɛ nka hali bi balaw ni masiba de tasuma de bɛ cɛw tigɛ diɲɛ don o don karisa kuma e ɲinɛ ne ka fini ko kɔ de ya ne ko kuma e b'i moke bɔ ne na de ya ne ko kuma e bɛ ne filɛ mun ye dɛ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un khawlatu min kumana alakira ba fɛ sisan a ka fisa ni e ye a ka fisa ni ne ye hakili to i yɛrɛ la i t'a si sabali a dɔn ko diɲɛ tɛ to so ye an bɛ bɔ yan de an bɛ laban ka taa kiyama hakili to i yɛrɛ la i ka sabali i ka lemaniya ala la min b'i bolo i wasa don o la ala ka hakili ɲuman di an ma alakira ba ye khawlatu jaabi a ye kiiti d'a ma ko ni joli tonni i ka fini kan joli in fana sɔfɛ bɛɛ bɛ don a maana na khawlatu i bɛ fini yɔrɔ in minɛ d'a ma i b'a ji bɔn a kan k'a ko k'a sanuya ka sɔrɔ ka seli ni fini ɲɛ ala y'o de nɔgɔya i ma alakira ba ko ten wa hadisa jabir bin samarata fana ka hadisa ye nin dalu ye qala sami'tu rajula jabiru ko ale ye cɛ dɔ mɛn yasalu nabiyya sallallahu alaihi wasallam cɛ in bɛ ka alakira ba ɲininka kisi nɛɛma bɛ alakira ba ma qala cɛ in ko alakira ba ma usalli fi thawbi ne bɛ seli fini na alladhi ati fihi ahli fini min ni bɛ sina ye muso fɛ n bɛ da ni fini ye n furumuso fɛ qala alayhi salatu wassalam alakira ko kɔra kisi nɛɛma bɛ alakira ba ma naam ayiwa cɛ o ɲ'i ka kɔrɔfɔ faamu illa an tara fihi shay'an f'i ka fɛn ye fini na baasi foyi t'i ma dani fini ye i ka sunɔgɔ i muso kɛrɛfɛ tulon kɛ i furumuso fɛ bɔ laharaw la sariya fana latilen furu ayiwa sariya latilen i n'a ni ɲɔgɔn cɛ ne muhuru ka sunna labato i n'a ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ye saa ma dilan a la foyi m'i ka fini in sɔrɔ kara t'i la ndɛri t'i la baasi t'i la f'i ka fɛn dɔ ye fini in na n'i ye fɛn ɲiginin ye fini in na fɛn min tonna fini in nka i yɛrɛ y'a dɔn ko nin ye sɔfɛ dɔ ye nin ye ji ye min bɔra ne farikolo la walima nin ye ji ye min bɔra n furumuso la o tuma alakira sallallahu y'a ɲin'a fɛ sa k'a k'o yɔrɔnin minɛ ka ji bɔn o yɔrɔ kan k'o ko n'a tilala a ka sɔrɔ ka seli n'o fini kelen ye nin halisa fila in bɛ hakili di cɛw ni musow ma bi diɲɛ dagabana fini ko in na ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama rawahu ahmad imam ahmad y'a lakali wa ibn majah imam ibn majah fana y'a lakali a ka sunan kɔnɔ wa qawluhu lakdarti ka kuma kɔrɔ haythu shakka fi isabati najas koni baliku n'a sikara sɔfɛ ka sɔrɔli la yani anna man tahaqqaqa bin najasati aga kuma kɔrɔ ye ni maa min danganiyana ni sɔfɛ sɔrɔli ye ayiwa maa min danganiyana sɔfɛ yɛrɛ la fɛn min kɔni zina ma sisan o kɔni de ye sɔfɛ ye fɛn min panna ka sɛnɛ ma ka sini ma sɔfɛ kɔni don den jɔlen filɛ a ye bawuli kɛ walima a ye ɲamanata seri sɔfɛ kɔni don wa shakka fi isabatiha nka a sikara yala a ye sɔrɔ a mɛ sɔrɔ sababu a ka fini na aw badanahu walima a farikolo la aw makɛnahu walima a ka seliyɔrɔ la rasha alayhi lmaa wujuba a bɛ ji ayiwa funfun o yɔrɔ in ka wajibiya ɲɛ kan in tahaqqaqa bil isabati wa in tahaqqaqa bil isabati nka n'a danganiyana ko a y'a sɔrɔ walakin shakka fi najasati ma asabahu nka sikara fɛn min ye n sɔrɔ nin fɛn in ye sɔfɛ ye wa walima sɔfɛ tɛ fɛn bilenman min filɛ ne ka fini na ne ko nin ye bawuli de ye wa walima nin ye te de ye ne ye te min kɔsa in na fala tuma ni sigana kɔni kɛra sɔrɔ fɛn min y'i sɔrɔ o ye sɔfɛ ye wa walima sɔfɛ tɛ ni sigana kɛra o yɔrɔ la ji funfundi ɲini fɛ bilen fa yala yajibu naduha alil mashhuri kuma sɔ bangene na fiqhutigiw ni ɲɔgɔn cɛ ji funfun ti wajibiya a ka bilen amma in shakka fi kawnihi najasata ana sigara yala sɔfɛ do wa walima sɔfɛ tɛ wa fi isabatihi li thawbihi a sigara a ye fini sɔrɔ wa walima ma sɔrɔ o badanihi aw makanihi walima ayiwa a farikolo walima a ka seli yɔrɔ ma ani ɲɔgɔn fɛ fala naduha ali ittifaqa kuma ji funfun ti ɲin'a fɛ u bɛɛ mɛn o kan
folota fo ñongo doni mbola ni zeinda ko ni bengabe ola fo ñongo te wa aywa ola jifu mu ni nafe o jobo nadahi laktarti ka fiye ko jifu vuni wajibiye aywa ika selfini ka nen ngito nunu ni soro aka pmak dalu ye munye aka la yini ye munye aya fode le bara atazimma bil yaqini jango ikanka bare ni danganiye lema warada fil hadithi kada munga kada alakra baka pmaka min nana hata kenama nasula alakra ko da'ama yaribuka ila ma la yaribuka nam hon mandem aywa asembo sikala fanyi sika aywa sika bla aywa danganiyata sikara mina otoyi danganiya do min gade o dekke wa anna man tazakkara najasata akwanga do fanani maminye sofa kusma wa huwa fi salati kafa asraba silla wa kana alwaqt muttasa'a waqti jirwa ma tigi bolo qata'aha ka selin tike wa in kana alwaqt dayiqa ngan wati kurome salla wala qada'a atilama be seli jur sarati nyinafe akan man nu ngoro akan man nu lanyini la anna izalata najasati nga donga fo aywa sofa wulili takunu ma'a dhikri wal qudrati abikani hagil jingana wa wulli sabiye sharia sarka wajibi ka wa in lam yatadhakkar na hagil majingana illa ba'da as-salam fa salam bla aada salata bisa giselinga in kana alwaqt baqiya ni watin tobe as-sahibaba kanun nyeka ode kama machama aka ibara la bafa aada fil waqti abasa gwatula abina fiye nyefe ko kullu aadatin fil waqti mustahabu aw mandubu fa fa silsegi na foraka be ke wati de la ika don aywa ko o kanne de do akdarti kan pumay fayda bil bado bi famwana ay fayda jumayya al abdu yazanu qasam mizanuhu yawm al qiyamah jon ni kam mizanen naka shira al kiyama jordo ha tabi'ahu haqqu rabbih adaba maka hakabi aywa dulu ala ha subhanahu wa ta'ala allah subhanahu wa ta'ala kasanu la qudrata lahu ala qada'ihi yawma idhin odo sete jonjiye ka alaka haka sara walau kana mithqala dharra hal nakara mithqala dharrati hakade nyeshi hake sonvarani hake lidhalika yajibu alayhi bara'atu dhimmatihi ودلا واجب عليه دو جونكا اكا كان كوكا جي في حال حياته الدنيويه جينينا ماينا جانغو اكا سي علما اكان باريلي نسال الله السلامه والعافيه والتوفيق على الديلي على كان غيسي كان دنگا على كان لافيا على كان بسبب ما كتاو ان فتاولا امين السلام عليكم فامنا الحمد لله رب العالمين سيسان لاخدر تيغي بنا جو سليجي كا سانيا باكرومبا فو تمني كو ani kiti munu na yolu dulo aywa sanuya babula olu temene kofe abina pma seljika ako fasalun fara'idu salati kone farabashiye ko seli fardaw ay pma kam fosa no fasuli al faslu lughata wal juz'u al maqtatu an ghayrihi ni fuqaha kwama ko faslu kalande aya don ko kore al juz'u al maqtatu juz'u tlayrodo min natikira an ghayrihi kabatanama والسلاها فقهاء كبنانا فكو الشدما ولو كبنانا اسم لطائفة من مسائل الفن وي فصلي ايوا كل دو توغي دين مسألة ولا دين مسألة جمع ابيك ما يفني منغا مسألة دو فرالي نيونغا او فنينا ابيني كلاونا ابينو نيفيه ابا فيه كو فصلوني فرباشي ابينا كمونغا مسألة نونغا من درجتنا غالبا تحت باب او كتابي ني باي ما تشامنا nga fiku kitabula iba soro abe babu do de jukoro wala ma kitabu do jukoro nako babu no fen nikahi abina masala mun viyola abi faslu jojo yi nako kitabun fi salati abina masala mun viyola abi faslu jojo yi akap makana ko faraidu jam'u faridati o ye farda nako faraidu o ye aywa farda chama de arabukana bima ana qaddara ويرادفه الوجوب نيام فقهاء فه كو فردا كو الله فردا نفين افرديلا ولما فردو وكلا يني مني عرب كان دي كوري مني فمن ني ابنا ايوا كواجبيا فين دو ابنا كواجبيا ويرادف الوجوب ان واجبيا فلاي مكانغلني فردا ني وجبا افتكو تشاما بعرب كان دو بنا فيه فقهاء كب مكانا وهو سقوط الشيء لازم محله في بني واجبيا نيكا ايورلا ابي فكو فردا كو بنا في جمع من بيسسا سلجي كيتو بنا بي انغا سسا في من واجبيا لي دو على ابي نولو نيف يسسا وكما اكو كو فرائد الوضوء
ko selji fardaw wa inda sadatul malikiyya alman maliki ka don geturaw aka kalande geturaw masa malikiyya geturaw akundigu amanyamo olu yoro al fardu fambi wele arab kana ko farda wal wajibu an fambi wele aywa arab kana ko wajibi wal mahtumu an fambi wele arab kana ko mahtumu wal maktubu an fambi wele arab kana ko maktubu wal lazimu an fambi wele arab kana ko lazimu asma'un wa taradifa non bele jele fejiya kelewni o bebe bla nyon nona ne manna chuko ni ana yorowi al wudu bi damm al wawi al fi'lu ni fikutiku kuima ko al wudu nu yo wawu kuru nu ya kala bi damm al wawi ka wawu kuru iye adon ko e fi'lu de ko e fi'lu jume ibna seliji min dasza bismillahir rahmanir rahim fole ko ka damene tege kulila ka ta se kulima seliji banima femi be oni nyonje o fi'lu o bara inde tokoy ko al wudu wa bi fatihiha nu ye wawu foni ka kala ni fatihay kaka ko al wudu ha al ma'u kama jima o yorola alladhi yatawaddau bihi seli tababi jitani sel jitani jimi alal mashhuri korfa bagneka nonu nyi aywa lu sulup makawni on fugo be nyon labato ami nonu ngaka korfa kokoroma dondo jango ka wala dat timiya aywa allame bawda jango ka jira allame baw fanana insha Allah ta'ala angara mo nonu munu ba fiye fugo makana ni wajibi ye ni haramu ye ni farda ye ni dine aywa shidon ala de kunya no ya umma fanu be farale nyonga annahu na sarfu abalagana badi'una ma'ani al-usulu القرآن التفسيرني قرآن اللفظ درسلني قرآن أيوة إعراب الشدوني أبلج لي فرالي نيونغ أنا قراءة الشدوني أنا تفسير الشدوني كفرا حدث الشدون كو بفرالي نيونغ الله سبحانه وتعالى كلي كفنسرية أمة أولا نو يدنغ أولا فو سيرا درجة الإشهاد ما وصور لك ننجي تابو نون سبه أبما إكي بولو كوكا بو فيليلا إسي كوكا بو فريكيلا ni nunu ngomi eka tukola ebe ala soronoye ala sutala dalika amadda makene ke eseli nunu zeyoro la ko nogonde tleji aywa kuna la janya tle chena e mago be fenwere la e ba feka ta fere ki ka bitigila ka war soro e ba feka tama ka war soro e ba feka baro aywa ifurumso feka chaya e ba feka dumine duma duki kono fakida e ba feka sonyuma joka daw kono e ba feka mobile daga bana san e ba feka fi ayu devini daga bana san e mago be jien damuna nunu ngunyu sembo belejele la kushi belejele asagara ko hayatahum fil ilmi wa amalihi nunu nyu shide ba doni ani doni barala eni nun sega kili sega kula kani yera kun nake kani yera java allah subhanahu wa ta'ala minga en yoroy wade dama e ka tugu nunu ngap makana ko mene ka barakani oy insha allah ta'ala min nasl akhdari ka min al akhdar la ila khalil ka ta se sheikh alluma e bi ka selini ka shuni ka jagani ka hijid dakene soro kono e bi ala batoni oy ibse aljina mani oyi allah subhanahu wa ta'ala ko nokoya amma al wudu sisamoni nen ko manyebla pama nokoyara adonka fo fembe wele ko seliji mashru on kitaban wa sunnatan wa ijma'a yalla khdarti ka duala amil khdarti ka pama kokorma do nen dalu jele ashariya le do ne qur'ane nasuye annana alkaraba sunnak ayu anna shifanana don bo ko bengaye asabati qala allah subhanahu wa ta'ala ko qur'ane nasula seliji kunga يا أيها الذين آمنوا مؤمنوا أمنوا نران على عليلا نادرنا كيرو كيريلا إذا قمتم إلى الصلاة ناول لك تسلما فاغسلوا وجوهكم أيا يدوكو وأيديكم إلى المرافق أيا أبولك لكو كتاسن نغورلا وامسحوا برؤوسكم أيا كونغلو جوشي وأرجلكم إلى الكعبين أيا سفروا كو كيلا أيا سنغورو سافلالا على إن فسورة المائدة لا أيا وورو نيني سلجي دالو جيلي قرآن نسولا وقد ورد في الحديث أننا ألقربك السنة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفكو ألقى كرا كشن نما بألقربما قال ألقربكو لا يقبل الله صلاة الله سبحانه وتعالى تسلش منه بغير طهوري ني أيها السنيته ولا سرقة من غلولي الله سبحانه وتعالى تسرقات منه نابورا غلو نفلولا أحمد ومسلم والأربعة إمام أحمد لكلي مسلم فنين لكلي المنبا أيها كتاب تيجينا نفنا يلا قلي وقال أيضا الكربك كوكرا لا تقبل صلاة أحدكم أو دلك لنجا سلتي منه إذا أحدث ناس فيرا حتى يتوضع فاك سلجتا رواه البخاري إمام بخاري لقلي والوضوء الذي
والوضوء الذي سيتكلم عليه سلجي ميني أيوة الأخضر تيجي من أبماكا ينقسم إلى 5 أقسام أبت لانغتا أيوة تلايرما دورو ديما عند العلماء دون شدمو يورو أتلايرما دورو الحمد لله رب العالمين ألقى جيتورا علي سعد توري أيا فرنيونغا بمنيوما كوا فولا على الوضوء الواجب سلجي واجب يلي ما كان لصلاة فرض من غير فرض سلك كما أو تطوعي والما من غير أيوة براجي نافلة سلك كما أو سجود تلاوتي والما قرآن سجود كما أو لمس مصحفي والما قرآن قفي مسألة الكما أو لطواف والما الكابل ملك الكما والوضوء لواحد منها يجزع لجميعها نفاف فرايسان يسليتا كلنغما أو سكتولا أفلنا الوضوء السنة سلجي ووضوء الجنوب للنوم وجنابته أسلام سرا فرو مسما سعولو فلا سلي نيمان دا كسركو دا كسنكو كوي سلجي أيوة السنة سلجي دي سلجي فلنا أثبنا سلي سبنا الوضوء المستحب سلجي ميني أكانومي تجديد الوضوء لكل صلاة وديك سلجي كرا سلوات كما إلا أن البعض أوجبه فما دو أولويا واجبية وكري دون بعض أولويا واجبية ومذهب وري أننا الوضوء المباح سلجي دكالي ما كان للتنظيف والتبرد سلجي من طرف رسوما كما مثل نيمان دا جان ونيما كاي لنفر كله فيه مو يسكا كجيب وني ينغا سلجي على باتو كرنغر لي يمباكي اوي ادورنا نلبا الوضوء الممنوع سلجي من ناب من يليدو التجديد قبل ان تقع به عبادته كسلجي كركريا كاسري ما باتو فوي كني اي في ذلك النوع من الصرف وصب الماء كني ان جيب وني فولا تجيب مبولو او بفامو اولا الكساتما ابكر صديق الله دي كبوما والوضوء يتركب من فرائد والسنن وفضائل سلجي ابي ايوه يله كبا سنو كبا فردو ان سنو ان مصحبولا سسان ني ايوه الله سبحانه وتعالى منك اما قد اخذت المحاضره ختامها سكي ادمنا كلبا انزرا ادتي يرلا ان شاء الله تعالى دون تولا سكي ورلا اقدر تكي ميفو ايوه سلجي فردا كنغا ادكيني أنا دنجلنجلي بلجلي دلو قرآننا والما حدث كنما نشلا والما أيوة دون بوكب مكانا وبنا دي إما أمتاني بارا ينين نجوكولا دوني أمي على ديلي اللهم أمبنا سبابا ما السلام فربا جمع كلو أمي دكو يني أيروفة كسكيكا السلام فوكو بركدا السلام وكو كوننجيا كانا نمبارا ينانو يعني شونو يعني تلي وبارا بركدا كبارا أيوة تشنيفو كبا ونسوجا وكان نسوجا جيراني بارا ينجليه o ye kera jigi ɲuman ye an yɛrɛw ye baara in na o kɛra jagɛlɛya ye an ye baara in na ayiwa insha allahu ta'ala baara in bɛ to senna ni allahu ta'ala sɔnna ma o kuma an bɛ dugawu ɲini alisaman foroba jamakulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɛmɛ ɲini dɔnnibaw fɛ o k'an dɛmɛ n'u ka hakilila ɲuman ye nin baara in na baara a ka kɛ allahu jati kama a ka sira jɛlen minɛ a kana jɛngɛ o k'an dɛmɛ ni dugawu ye fana ala k'an dɛmɛ an ka san dusukun na yɛrɛmɛ kana ye baara in na yɛrɛ jira kana ye baara in na بارنغا كابتغاء لوجه الله عز وجل الله سبحانه وتعالى نيرا نيني كما alako kany alakaba baraka kama alako kany kitabu min nambo la kitabi nyere bonyani abaraka kama بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي حديث نبيه الكريم إنه هو السميع العليم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياتهاري المصطفى من مندوري أطائر المنطاري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما